Aw tulo bɛ wa FM de mankan la ni waati na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seydou Konate. Seydou Gom. Wari tɔgɔ de a ko Bamanciya wale. Wari Mali burujali. Mali sariya batobaliya. Wari tɔgɔ de o na kɛ sogo kan ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Chinois kɛ cɛ 4. Wari tɔgɔ de min ye an ka jamana ɲɛmaw ye. Wari u ye u tigɛ da u kɔ ni ka nɛgɛ k'u la. Sɛbɛnnikɛla ko nin sɔrɔla sira jumɛn fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Mali jukɔrɔ nafolo ye wari o de ka ca kosɛbɛ n'o ye sanu ye wari 24 karan ka taa bila 22 23 karan wari min ye sanu hɔrɔn ye i b'o de sɔrɔ an ka faso Maliba kɔnɔ yan. Sɛbɛnnikɛla ko o de hawujali wari min ye diɲɛ ye olu ɲɛsin bɛ an ka jamana ma wari tɔgɔ Chinois olu kuma olu mana don ko la wari o bɛ komi dɔw bɔtɔ Chinois wari tɔgɔ u kɛmɛ ka sira yira malidenw na fɛn caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Chinois ye u nana firin kan kɛ an ka sanu fɛnɛ kan wari tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ dingɛ ye a ko i mana bɔ Kayi marabolo la wari tɔgɔ Chinois kɛmɛ ka fan bɛɛ lajɛlen tigɛ tigɛ o m'u bɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ministre mun ka baara ɲɛsinnen b'o ma n'o ye Lamini Seydou ye wari ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ min kɔni ye permis ye wari o dili o dabilalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni Chinois ye u ye jagɛlɛya furakisɛ jumɛn de ta sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Bɔkari de min kɔni ye Buguni marabolo ye Bɔkari i b'a ye k'a fɔ forêt-ba dɔ bɛ yen forêt in bɛ yɔrɔ min na o de tɔgɔ ko Kɛkɔrɔ ye kilomètre 200 ani Buguni dugu yɛrɛ cɛ Bɔkari min ye ni kungoba in ye kungo nafamaba in Bɔkari u kɛn bɛ ka don de kɔnɔ n'u ka caterpillar ye k'a siɲɛ k'a siɲɛ i b'a fɔ ko gɛlɛnnin don ne tigɛforo la o tɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min kɔni tigɛna ye sa u y'o de kɛ sabu ma yamariya maa ma sɛbɛn d'u ma u y'a kɛ min ka d'u ye ni ka taa an ka kungokolon ka jiriw tigɛ k'u da min ye kungokolon ye k'a wuguba Bɔkari min kɔni sanu ye sa k'a kɛ saloli ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u dɔrɔn tɛ min ye faso maliden dɔ ye Bɔkari u n'olu da bɛ file kelen na min ye ni janfa jugu ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a ko min kɔni ye Lamini Seydou ye ale kɔni ye min kɔni mission wuli ni ka taa lajɛli kɛ Kayi marabolo caman na Bɔkari ni ka taa maa caman ka baara lajɔ a ko min kɔni ye a jɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn n'o ye assainissement et de l'environnement Bɔkari n'o ye Modibo Kone ye laɲini kɛra ale fɛnɛ fɛ a k'a sen na Lamini Seydou sen nano na min y'an ka kungokolon bɛ ka walankata sanu ɲininaw fɛ o tuma u ka baara jɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye jɔkun tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ Modibo Kone ale fɛnɛ ye cɛdenw lawuli labɛn kɔnɔna la Bɔkari sabu u ye kunnafoni sɔrɔ ni k'a yira k'a fɔ Kekoro ale forêt kɔnɔna la Chinois kɔni kɛn bɛ ka yen kɛ n ta sidɔn ye Bɔkari ni ka taga a lajɛ Bɔkari u bololankolon ma taa ko ye min ye gardiw ye u ni olu taara gardiw kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛɛ wa min ye eaux et forêts ye Buguni ale marabolo kɔnɔ o ɲɛmayaso Bɔkari u n'olu fɛnɛ taara sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u taara cun kɛnɛ kɔnɔ tuma min na arabadon min ye ka taa bila alamisadon décembre kalo tile 22 Bɔkari min kɔni ye kɛnɛ in ye sa Bɔkari ye min ye a kɛra jigi waro da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye mansinbaw lajɛ min ye bulldozer ye Bɔkari o 4 jɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye pick-up ye o 2 jɔlen bɛ min ye arme de guerre ye Bɔkari marifa jugu yɛrɛ o de bɛ mun ɲini u bolo u y'o fɛnɛ salo n'o bɛ t'i jɔ ni maa min b'a fɛ ka murutu ma o b'o bɔ a la de a binakun y'o ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min y'u bolo minɛ tɔw ye Bɔkari a ka ca min kɔni ye ministre Modibo Kone ale ka cɛdenw Bɔkari i b'a ye k'a fɔ u ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen salo Bɔkari k'a bɛna fara jamana ka baarakɛminɛnw kan o tuma ko nin ye olu sen bɔlen o la nka min ye Chinois kɛ cɛ 4 Bɔkari ka kɔn Chinois kɛ minɛli ɲɛ maliden dɔw tun bɛ olu kɔni ye kusukusu kɛ olu y'a dɔn k'a fɔ ko délégation dɔ bɛ nalen hali sini olu bɛ ka taa nka min ye Chinois ye Bɔkari ko boli tɛ dan kɛ u ye ni cɛ 4 minɛ Bɔkari k'u bɛ bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan mun na u ye kɛnɛ tiɲɛ u y'an ka jiribaw tigɛ u y'an ka dugukolo lafu Bɔkari ko n'i taar'i jɔ ka yɔrɔ lajɛ fo dugukolo hinɛ bɛ don i la tellement que u y'a wuguba ka wuguba i b'a fɔ ko ngɛlɛnnu a n'a produit kolon sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i ye kow lajɛ
a ko min kɔni ye chinois ye Mali ni chinois bɔgɔtɔ de filani teriya bani ɲɔgɔn cɛ nka filani teriya min don k'a bɛ kɛ tiɲɛ de kan bɔgɔtɔ a bɛ kɛ min ye sariya kɔnɔna la nka min kɔni ni chinois ye ko yamaruya kun t'u bolo yamaruya sɛbɛn t'u bolo ni maa dama jɛ ko la ni ka taa Mali kɛ u sago ye ko kun ye kunun ye o ti bɛn bilen Mali kɔnɔ n'o kun bɛ ɲɛ politicien tile la sɔrɔdasiw tile de bɛ yen o baara pewu Mali kura kunnafoni filani ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Seydou Konate ka fara Nouvelle Horizon mɔgɔw ka bɔ jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ maa min ka baara ye banfilatɔmɔ ye n'o ye maa ta jɛngɛlen kunna a bɛ tile ba yaala la o nɔfɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kulikoro info Kulikoro info min ye Mohamed Kanute ye nin ye a ka fasiri ye ko min ye anw ka cɛbalenw ye n'o y'an ka force spéciale de l'armée malienne maa 400 ani dɔɔni n'i y'a ta k'a lajɛ 445 ani 5 olu kɔni tilal'u ka kalan la min ye centre d'agrégissement de Sabango baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ yen kɛnɛ bonya minɛ k'u ta an bɛ ka di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asim Goyita ye Goyita ni maa minnu n'olu kuntigiw b'a nɔfɛ o y'an ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ko bɛɛ ɲɛnabɔ Sogɛli o tun bɛ a nɔfɛ ka taa se CNT dankelen ma n'o o ye Maliki Jaw ye colonel Maliki Jaw o fana tun bɛ a nɔfɛ n'i y'a lajɛ min ye an ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaya bulon maa kumaw ye nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa jarala kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ ninnu kɔni min ye ɲɛfɔli minnu n'o t'a la ka kɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin ninnu ka bɔli ma i b'a ye k'a fɔ u ka banfula o ni banfula tɔ si tɛ kelen ye min ye couleur violette ye ni an ko an b'a ɲɛfɔ kosɛbɛ n'a bɛ faamu o de ye angiri ye o kɔni min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ninnu ka fɛsɛfɛsɛli ye u y'a jira k'a fɔ n'i y'o banfula ye bɛɛ i ɲɛna ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa 440 ani 45 olu ka o banfula don jamana in kɔnɔna na nin y'a kulu fɔlɔ maaw ye wa n'i ye ko in lajɛ banfula in yeli a bɛ nisɔndiya kofɔ a bɛ bɛn ni keleya kofɔ a bɛ min ye maanifin k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a b'o kofɔ wa a bɛ maanifin dabaliya fana ka ban a b'o kofɔ nka yɛlɛmana fan dɔ fɛ ka kuma min fana fara a kan ko n'i ye banfula in ye a bɛ jatigɛ kofɔ a bɛ jigi ban kofɔ jugulamaw yɔrɔ a bɛ saya kofɔ wa min ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɔni bɛ don jigilatigɛ kɔnɔna na banfula in yelen b'o bɛɛ fɔ n'i ye maa ninnu lajɛ kalanbulon min da la k'u sɛgɛrɛ centre d'agrégissement de Sabango kɔnɔna na a kɔni a bɛna kɛ sabu ye min ye anw ka jamana ye ɲɛdɔnya min n'o tun bɛ k'a la ka tɛmɛ kɔrɔlen dɛ o tɛ ka dabila pewu wa hali n'a sɔrɔla o baaraw daminɛlen don dɔ de bɛna fara o kan anw tɛ kɛ maa si ka maani ye tugun diɲɛ seleke 4 kɔnɔ wa n'i y'anw dakɔrɔ bɔ i b'an sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ min ye ni sɔrɔdasi 445 ani 5 ye dogow de bɛ don u ye baara ni faso jɔnjɔn min d'an filɛ ka kalifa o la ala k'a ta fanga di u ma wa min ye o bɛna bila mission minnu na nin kɔfɛ a ɲɛtaga ala k'a di u ma nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Kulikoro info kɔnɔna na Mohamed Kanute a ka fasiri don Tarawele ni maa min sɔmi ni yɛrɛla ɲɛnamini na i bɛ girin k'i sigi siga t'o la ne bɛ n tɛgɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Alpha Seso fulakɛ Tarawele a ko an ka taa ACI 2000 la Bamakɔ Tarawele kunu sɔgɔmada joona wari min ye san yɛlɛmaw ye sugubulon minnu bɛ sigi n'o ye bɔlɔn sugu ye n'an ko ma ko rue Marchand Tarawele i b'a ye k'a fɔ ACI 2000 kɔnɔna la Bakari kunu ɲɛji ale tun saradalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra cogo di min ye tasuma ye Bakari o de filɛ nin ka feere minɛnw minɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari nin kɛra gɛlɛya belebeleba ye a ko ni maa min ye jateminɛ kɛ jamana bɛ dabolo min na bi Bakari Tarawele sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ min ye embargo ye o ye dadigi kɛ jamana la bamancɛ wale o ye dadigi kɛ jamana la Bakari Tarawele min ye fosili ye Bakari min ye an jugulakaw yɔrɔ o fana dadigi kɛ jamana la Bakari Tarawele jamanadenw bɛ nimakara la tuma min na jamanadenw bɛ tigɛ di ɲɔgɔnmaya la min ye bɛn ni kɛlɛ sabatili ye an ka ɲɛmaw kɔ Bakari Tarawele o waati la janko dɔrɔmɛ 1 bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ 2 ye min ye san yɛlɛma seliw kɔnɔna la Bakari Tarawele min kɔni ye o sugu bulon ye i b'a ye k'a fɔ san o san ni sankɔrɔ bɛ ban ni ka don sankura kɔnɔ sugu lajɛ bɛ sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko jagokɛlaw ale ni commune 4 mairie Bakari Tarawele olu ka tigɛ di ɲɔgɔnma don Bakari Tarawele bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka sɔrɔ tani sɔrɔ cogo min na sabu min ye bɔlɔn sugu in ye Bakari Tarawele nisɔndiya mun bɛ Bakari k'a daminɛ ka taa bila kuncɛ la bɛɛ b'i ka sɔrɔta sɔrɔ ka bila i kun sɛbɛnnikɛla ko Bakari ko ɲinantan in a daminɛ ma ɲɛ ko ye a ko min ye kunu sɔgɔmada joona 4 heures du matin Bakari Tarawele min ye fajiri ka kɔn selini ɲɛ Bakari i b'a ye k'a fɔ sunɔgɔ misɛnnin bɛ feerekɛla dɔw ɲɛna
dɔw yɛrɛ y'u kuru k'u da ka ban min kɔni sannikɛlaw ye olu senna sumara wɔrɔtɔrɔ de sisi de filɛ nin ka bali ka wuli min ye fiɲɛ miɲɛni kɔnɔna la wɔrɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ de filɛ nin ka don sisi la bakari ka bugun o ka bugun sɛbɛnnikɛla ko bakari de feerefɛn minnu tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ jeu de lumière ka taa bila fini samara dunfɛnw la wɔrɔtɔrɔ de min kɔni fiɲɛ sa a filɛ nin ka stand 100 ni kɔ k'o kɛ bugurijɛ ye subhanallah sɛbɛnnikɛla ko wɔrɔtɔrɔ de se tɛ maa ye dabali tɛ maa ye wɔrɔtɔrɔ de min ye feerekɛlaw ye ɲɛmaw kɔni tun taara so ni ka kɛnɛ to denmisɛnw bolo wɔrɔtɔrɔ de min kɔni ɲɛma caman kɔni kule kɛra k'o wele i bɛ yɔrɔ jumɛn na n'i ma na joona i ka butigi jenina o tuma lajɛ ka na sɛbɛnnikɛla ko wɔrɔtɔrɔ de min kɔni sapeur pompier ka fara maa minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la wɔrɔtɔrɔ de ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya kɔnɔna u sera ka yɔrɔ minnu bɔ a la wɔrɔtɔrɔ de ka timinandiya kɔnɔ u sera k'olu kɛ sɛbɛnnikɛla ko baara bɛ taa kuncɛ tuma min na min ye maa 3 ye olu sɛbɛkɔrɔ joginna tasuma kɛra sababu ye ni k'olu jeni an filɛ waati min na ko sisan olu bɛ labitani furakɛli la nka maa ni ma to a la fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jagokɛlaw ye u ka soba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye wɔrɔtɔrɔ de o ɲɛma o bɛɛ bolola nin waati la maa min b'a nɔrɔbila la o de ye Manju Sɛnbara ye Manju Sɛnbara a n'a ka délégation wɔrɔtɔrɔ de olu taara ni ka tu min kɔni u ka duwawu don ye ni ka taa lajɛli kɛ ka ɲɛsin jagokɛlaw ma ɛlɛ ni nin baara in a dabɔra mun kama o de ye sɔrɔ ye bakari a ma dabɔ jadi kama o tuma min ye ala ka baara don a bɛ bila ala ka minɛn kɔnɔ tasuma jeni ye maa minnu sɔrɔ wɔrɔtɔrɔ duwawu don taara k'olu sɛgɛrɛ o tuma min kɔni y'u ka dɛmɛ u y'o ta joona joona ni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sesi maaw ma bila ka suma kɛ nin ko la koyi u ka dɛmɛ ye min y'o sɛki ye wari ko ɲɛnabɔra kunun bɛɛ a ko min ye commune 4nan mairie ye sigikɛn bɛ k'o makɔnɔ maa minnu ka minɛnw jenina wɔrɔtɔrɔ a ko bɛna kuncɛ cogo jumɛn na u bɛna bolomasuma cogo jumɛn walima hakilina jumɛn bɛna ta k'u sɛgɛrɛ a ko ɲininkali o to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha C So ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Alpha C So kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔjabate o kɔtɛ ko fɛn min bɛ se ka maaninfin kunu kana sɔn ka nɛn da i la ten dɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko aujourd'hui Mali Kasimu Tera nin ye a ka fasiri ye Kasimu ko min ye péagisiw ye dɛ minnu bɛ anw ka siraw dankunbɛw la n'o de ye péage ye mobili misɛn fara kumaba kan i tɛmɛ o tɛmɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn min n'a bɛ di a bɛ di olu de ma olu de bɛ nafolo ɲini k'a kamaro ɲɔgɔn kan ni k'a bila faso ka wagande kɔnɔna na n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ko k'olu fana kɛn bɛ k'u kulekan bɔ ko bawo ko dadigi kɛn bɛ u la min ye u ka hakɛ ye a ka di u ma u ka bila a minɛn kɔnɔna na n'o tɛ o kɛn bɛ ka baarabila dɔ boloda janvier kalo nata tile 3 ka taa se a tile 5 ma san 2023 baarabila o n'o boloda ni ninnu de ye baara bila min ye an ka péages ye ko jɔnni bɛna nafolo minɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ ministère de l'équipement des transports e ko a ko kulekan bɔn tɛ ka ɲɛsin a ma wa min ye u ka baarabila sɛbɛn o sɛbɛn o bilala ministre de la fonction publique et du travail o ka tabali sanfɛla la n'i ye ko in lajɛ min ye o ka section syndicale o ɲɛmaa ye n'o ye comité syndical o ɲɛmaaba ye n'o de ye Seydou Jalo ye Seydou ko a kɛlen kɔ ka Don Kibaru Tilamow wele ka ɲɛfɔli kɛ u ka hakilina n'u ka tabiya kan a y'a jira k'a fɔ olu kɛn bɛ ka laɲini kɛ k'a bɛ ɲini ka waati jan bɔ min y'u ka hakɛ ye o ka bila o minɛn kɔnɔ o ni gouvernement bɛn bɛ ko min kan ani bɛnkan min n'a latɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko accord d'établissement o ka bila o minɛn kɔnɔ nafolo minnu bɛ yen n'o ye tɔrɔmɔɲɔgɔn ye n'o kɔni n'o bɛ retard la o rappel o ka kɛ joona wa min maa minnu bɛ yen n'olu fana n'u tɛgɛ donna baara in na yanni san 2013 cɛ i b'a ye k'a fɔ hakɛ minnu n'u o ka kan n'a bɛ wele ko ancienneté n'o ye prime d'ancienneté kɔrɔya n'i kɔn baara yɔrɔ la ne ni nin hakɛ ka kan o ka di o tigilamɔgɔw ma ko wa ko n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o de ye code du travail o taabolo ani a sariya cɛtigɛden minnu bɛ yen n'o bɛ a fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka a maana n'i ye Seydou Jalo ka kɔrɔfɔ lajɛ a ko min y'u ka laɲini ye min ye gouvernement ye o kɛn bɛ ka laɲini kɛ ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre de l'équipement des transports ka taa se ministre du travail ma u ka baara u ka bila a minɛn kɔnɔna na n'o tɛ janvier kalo nata tile 3 ka taa se a tile 5 ma san 2023 u na baara bila ni baara di bilala jamana in nafolo bɛrɛ tɛ wagandew kɔnɔ n'a fɔra ko minnu bɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn lase wagande kɔnɔna ma n'olu fununa baara la ko yalima k'a tɛna kɛ gɛlɛya ye wa nin ko in k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na maa o maa n'i bɛ jamana kɔnɔ i ni hakɛ min ka kan i ka bila o minɛn kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ Kasimu Tera a ka fasiri don
cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Bojabate namo ne ko bala cogo bɛ Bokar Torobere ne bɛ tigɛ don joona l'alternance sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Asitan Jakite fulamuso cɛ ɲuman sarama Bokari a kɛmɛ ka kalimu ta Bokari e ko a ka sɔgɔna kalimu ta in Bokari ni kuma in Bokar Torobere a man di musolaka caman ye sabu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ sɛgɛn bɛ an kan Bokari anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ko est-ce que uniforme Bokar Torobere sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ uniforme ko in Bokari a dabɔra ko min kama faso Mali kɔnɔna la Bokari e ko a ma jɛngɛkɛ de a y'o tasira bila ni ka hakilina wɛrɛ ta sɛbɛnnikɛla ko Bokar Torobere uniforme a tun bɛ ye waati minnu na Bokari o de ye 22 septembre min ye 20 janvier Bokar Torobere ni ka taa bila donba wɛrɛw la ani musow ka seli n'o ye 8 mars ye Bokar Torobere i b'a ye k'a fɔ uniforme bɛ don o don kɔfɛlenw la Bokari o fana kɔfɛ min ye furusiri ye Bokar Torobere o nana fara a kan nanginɛ vaccin sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o vaccin ye Bokar Torobere faama ko ni fantan ko ta a la an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye bɛɛ jutu ko ka kɛ kelen ye bɛɛ kana ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka taa so sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye bi tile lajɛ Bokar Torobere min ye ni diɲɛ laban tile kow ye Bokari min ye uniforme ko ye a ye sira wɛrɛ ta n'o ye gɛsinɛri ye a ye sira wɛrɛ ta Bokari n'o ye dakabana finiw ye ni kɔɲɔ sera ni denkunu sera ni yecogo ka ɲa ni bɛɛ ye n ka fini ka ɲa ni bɛɛ ye a kalacogo ka ɲa ni bɛɛ ye n ka buguli ka ɲa ni bɛɛ ye n kunkolo digicogo ka ɲa ni bɛɛ ye wa n ka samara n ka saki a ka ɲa ni bɛɛ ye fɛn dun t'e bolo a t'e cɛ bolo i n'a don dajugu fɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bokar Torobere o dɔrɔn tɛ min ye bolomafara ye ni kungo wulila min ye kungotigi ye maaw na t'u jɔ ni ka tɔrɔmɔn d'a ma n'o ye bolomafara ye a ko an bɛ don min na ko bi nafolo min kan ka di bolomafara la Bokar Torobere o bɛɛ de bɛ taa ni k'o don fini kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko fini dɔw bɛ yen olu complet kelen 5000 dɔw ye 115 dɔw yɛrɛ ye 20 ye sɛbɛnnikɛla ko i bɛ maa dɔw parler Bokar Torobere i b'a fɔ k'u ti sa n'i taar'u siyɔrɔ la dɛ ali ba si so suma ka di ne ye ali sɛ so suma ka di ne ye complet kelen 20 o tuma o bɛ ci k'i ye wa ou a bɛ taa wari ɲini ka na d'i ma de heure kelen heure fila nɔfɛ ali tile kelen tɛ dɛ heure kelen heure fila Ala k'a nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko Bokar Torobere n'i ye jateminɛ kɛ min ye furukaw ye olu kulela fo k'u dafara wari tɛ n bolo Bokar Torobere n bɛ don dajugu fɛ wa Bokar Torobere musow de ko k'olu ka tile de bɔra n'o ye uniforme tile o tuma ko min ye parli ko tile de bɔra Bokar Torobere ko ni cɛw bɛ don dajugu fɛ dɛ ko cɛw ka taa ɲini ka na d'olu ma ko sabu k'olu de mago bɛ a la sɛbɛnnikɛla ko cɛ caman bɛ yen u tan bɛ senna sira fɛ muso caman bɛ yen Bokar Torobere u don bɛ dajugu fɛ muso furulen fara muso furubali kan Bokar ni kungo wulila wari bɛ ɲini fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ weleliw bɛ kɛ Bokar Torobere démarches bɛ kɛ munumunu salow bɛ boloda taamafuw bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye o de ye min kɔni cɛw bɛ se k'u ɲɛ jugu la cogo min na a ko Bamakɔ sigi gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko Bokar Torobere n'i y'a lajɛ muso furulen se min tɛ cɛ ye Bokar Torobere ko e ka t'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ a ko a laban i bɛ don dajugu fɛ dɛ n bɛ min f'i ɲɛna 20 complet ye o malo bɔrɔ joli b'a kɔnɔ de o tɛ ka hakilina ya ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ dulɔ ye e de bɛ ka miiri o malo bɔrɔ joli bɛ 20 kɔnɔ malo bɔrɔ joli bɛ 50 kɔnɔ o mago b'o la wa n'i m'a sɔrɔ fana o bɛ tila ka bɔ k'i da lɛfɛ la ka jɛman e de bɛ ka ɲini yɔrɔ jan e de ye dutigi e de bɛ du balo cogo dɔn olu mago t'o la sɛbɛnnikɛla ko Bokar Torobere min ye nin dagabana finiw ye Bokar n'o donna ka sɔrɔ ka dagabana kale k'o tigɛ o ɲɛkɔrɔ mèche brésilienne Bokar Torobere ka t'u sigi jama ɲɛfɛ i b'a fɔ i yɛrɛ i bɛ fɛn ninnu dɔn dɛ o de sɛbɛnnen bi yan Asitan o de sɛbɛn yan a bɛɛ de filɛ ɲɛkɔrɔ yan Bokar Torobere Asitan ko Bokar Torobere min ye kale tigɛlen Bokar Torobere i b'a ye k'a fɔ ka t'u sigi fasadayɔrɔ la o tuma jelimuso e ɲɛ tɛ ne la wa n pasa da min ye pasa mondial ye Bokar Torobere bɛ se ka portefeuille dayɛlɛ ni ka faro te 100 billet 200 1000 2000 billet Bokar Torobere min ye fadenya ye dɛ k'o de fana bɛ kɛ yen Ala k'a nɔgɔya sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ min kɔni fɔ Ala k'a nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ kansinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ Bokar Torobere bi ko sigi gɛlɛyara Bokar Torobere ni an balimamusow ma sabali n'an balakaw ma sabali Bokar Torobere ko cɛw laban u bɛ sɔn ka boli ka taa k'u to dɛ sabu u bɛ ka don dajugu fɛ dajugu min tɛ cɛw ka hakilina ye u bɛ ka don dajugu fɛ dajugu min tɛ jamana bɔ nɔgɔ la u bɛ ka don dajugu fɛ min b'an nasegin kɔfɛ an ka nafa tɛ fɛn mun na mun an b'a kɛ k'a kɛ ka da mun kan fini 1 fini 2 fini 3 a fɔra yɛrɛ ko dɔw bɛ uniforme kala fo 4 tile 1 kɔnɔ
amitami ayiwa o seti cɛ ye a filɛ dɛ ala k'an sabu ɲa amina kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ Astan Jakite ale ka sɛbɛnni don alternance ka fara Astan Jakite kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate o ko tɛ ni maa min n'a b'a fɛ ka to ji la n'o ye nɛgɛ bilenman ye o b'i pour o kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon nin ye maa min ka fasiri ye o ye Tuguna A Traoré ye Tuguna A Traoré ko kɔsa da in na min ye an ka douane ɲɛmayasoba ye o ye sɛbɛn kɛ min ye lettre ye ka di o ka bolofara fɛn fɛn bɛ an ka marabolo kɔnɔna na an ka dancɛw u ka lakɔlɔsi wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye anw ka da dumunifɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnyala an ka sumanjalaw k'u kana donijugu ka bɔ faso Maliba kɔnɔna na ka taa jamana wɛrɛ la walima ka taa jamana kɔ kan ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya tɛ bawo nin décision min n'o ye nin lettre in ye a kɔnɔko bɛ fɛn min ɲɛfɔ o de ye ko k'a minɛ kabi kunungo fo ka taa se don min ma min ye sumanjalaw ye u kana ka taa di ma n'i y'a lajɛ ko kɔrɔfɔ in bɔ ka bin min ye anw ka DGCC ye o ɲɛmaaba n'o ye Bukadari Dumiya ye a fana ma sigi tɛgɛ fila di sen ka koyi a fana wulila ni ka fara douane ɲɛmaaba kan douane ɲɛmaa n'o ye inspecteur général Amadou Konate ye min ye Bukadari Dumiya ye DGCC to a la ale fana arrêté a ye circulaire dɔ ta o fana ye sariya bolo ye min kɔni n'o bɛ douane ɲɛmaa o ka kɔrɔfɔ ni k'o kɔkɔrɔma don a y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ bi na a bɛ ɲini ka waati janbɔ min ye da dumunifɛn o sɔngɔw yakubayalen don dumunifɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛyalen don min ye gadomusow ka nasansegi ye e ko segi a suwalen de don wa maa b'i yɛrɛ ɲininka bawo hali n'i ye ba kelen k'i kunna ka taa sugu bulon la k'a fɔ k'i bɛ taa nanfɛnw san ni nanfɛn sanna n'a seginna i b'i ɲɛ jɔ ɲansansegi kɔnɔna na i tɛ fɛn kalamanba ye bawo fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛyala nanjini ka taa se tulu ma min ye sogo ye ka taa se jɛgɛ ma nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don n'i ye da dumunifɛnw fana ta ni k'u lajɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yangalen don sanfɛ ko nin ko waasa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka fura sɔrɔ ko ninnu na min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ sanji kɔni jiginna nka fan dɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ sɛnɛw ma ɲɛ kosɛbɛ min sɔrɔla foro kɔrɔ dɛ k'o ka to anw yɛrɛ ka faso Maliba kɔnɔna na jamanadenw u ka di u ma u k'a san u dufa kɔnɔ wari la sɔngɔ nɔgɔman na n'i ye ko in lajɛ douane ɲɛma ka taa se DGCC ɲɛma ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan n'o ye ministre de l'industrie et du commerce ye k'a fanga fara o fana kan min ye nin taabolo ye a ka se ka don ba la wa min ye brigadiw ye dɛ o bɛna munumunu salo daminɛ sugu bulon kɔnɔna na min ye douane maaw ye olu ka bolofaraw olu bɛ n'u sigi an ka dancɛ ninnu na min y'an ka sumanjalaw ye u ka bɔbaliya u ka se ka sɛgɛsɛgɛ u ka to an ka jamana kɔnɔna na min n'o sɔrɔ bɛ samiyɛ kɔnɔna na anw yɛrɛ k'an da ka k'o dun sa maa wɛrɛw k'o y'anw yɛrɛ kɔnɔbara kɔnɔ o de bɛ an jɛ kosɛbɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ laɲini bɛɛ lajɛlen kun b'a ye nin ye min ye sumanw ye o ka to an ka jamana kɔnɔ a kana doni ka taa feere wariko nata sabula min ye anw ka jamana ye dun ka fa ka se ka sabati wa a bɛ sabati ni sira minnu ye o ye sariya bolo dɔ ye nin ye ko bɛɛ lajɛlen maliden hakika bɛɛ lajɛlen kan ka nin sariya bolo ni k'i sen da a sendadɔ la ni k'a labato nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Tuguna A Traoré a ka fasiri don Traoré Tuguna ka fara fasiri sɛbɛn tɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tuma min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku kanja te yasa ni te wasa an b'an kanja n'o ye ni k'an ni damu cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ u la ne ko bala cogo bɛɛ Bɔgɔri ne bɛ n tɛgɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Emile Jara Jarakɛ ko Bɔgɔri Traoré an ka taa Sangarebugu la sɛbɛnnikɛla ko kunɔ sini sɔgɔmada fɛ Bɔgɔri min ye OCS ye Bɔgɔri wulila min y'u ka jɔ ye ka taa fili Bɔgɔri ni ka bɔ ni salenba dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko OCS n'o kofɔra i b'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛnw o kɛlɛyɔrɔ Bɔgɔri Traoré olu ka baara bɛnbɛn maa minnu kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw la na an ka jamana in kɔnɔ walima minnu b'a jago baaraw kɛ ni ka se ka wuli ka dan siri olu la sɛbɛnnikɛla ko ni OCS fɔra o de office central de spécifiant Bɔgɔri Traoré i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka baara o de waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka munumunu salo boloda sɛbɛnnikɛla ko karidon Bɔgɔri min kɔni sɛgɛsɛgɛliw ye u y'o de mɔmɔ o mɔmɔli kɔnɔna la ka kunnafoni sanuman sɔrɔ kunnafoni jɛlen ni ka se ka taa bi u kan ten a ko nin cɛ in a tɔgɔ ye ko Lasana Kuyate nka u k'a ma ko officier Bɔgɔri min ye officier an ka jamana in kɔnɔ o bɛ jalabatigiya ko fɔ o bɛ ɲɛta ko fɔ o bɛ lakana ko fɔ nka ale ye faux officier dɛ faux officier
a y'o sɔrɔ ɲɛnamini fɛn feere la sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dɔ de min ye officier sɛbɛlama olu bɛ ka jamana lakana ale ta kɔni ka se ka jamana ka sigi a sentigɛ kɔnɔna la ni ɲɛnaminimafɛnw ye mɔgɔ dɔ de min kɔni a bɛ minɛ tuma min na a yɛrɛ ka so sɛbɛnnikɛla ko maa 6 olu tun b'a kɛrɛfɛ wari n'i y'o maa 6 lajɛ maa 2 o ye a yɛrɛ dɔgɔninw ye maa 4 tɔ olu ka baara ye a ka so kɔnɔ dɔrɔku feere sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni bɛ olu talen b'a bolo baara la kalo a b'olu sara taayɔrɔ wɛrɛ t'olu la bilen o de ye dɔrɔku feere tile ma bɔ fo ka taa fɔ ko su kora sɛbɛnnikɛla ko min ye Lasana Kuyate officier mɔgɔ dɔ de i b'a ye k'a fɔ waati jan a bɛ dɔrɔku feere de la min ye ɲɛnaminimafɛn jugu ye mɔgɔ dɔ de o de b'a bolo waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye OCS talen ka taa bin a ka so mɔgɔ dɔ de u ye dɔrɔku minnu sɔrɔ olu de filɛ nin ye a ko min kɔni tarama dɔli ye bari i b'a ye k'a fɔ u y'o kisɛ 1630 bɔɲɔngo u y'o de salo ka bɔ a ka so sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dɔ ye min ye cocaïne o y'o garamu 182 u y'o de sɔrɔ yen sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye héroïne ye o fana ɲɛnaminimafɛn wɛrɛ ye o garamu 27 u y'o de sɔrɔ so kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn wɛrɛ bɛ yen n'o ye kayu o garamu 40 u y'o fana sɔrɔ so kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dɔ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye moto jakarta olu tun bɛ so kɔnɔ sabu a yirala k'a fɔ o tuma min ye denmisɛnnin galabu duman dɔw b'a bolo su ma ko minnu ka baara ye ka taa sira da maaw ɲɛ ka marifa da jo i la k'i jigin ka b'i ka moto kan o moto bɛna d'ale de ma sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dɔ ye nafolomugujɛ dɔ fana tun b'a kɔrɔ ye o bɛ t'i jɔ sɛfɛwari 4,400,000 o tun b'a kɔrɔ warijɛ wari gɛrɛgɛrɛ an tɛ ka wari sɔrɔ wari mugu maralen b'ale bolo kɔlɔkɔlɔ wari de bɛ mugujɛ la sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dɔ de minɛn minnu minɛna officier bolo mɔgɔ de a minɛn valeur bɛ t'i jɔ 15,000,000 la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni officier ye min ye faux officier ye mɔgɔ de ale kɔni bɛ nin ɲɛnaminimafɛn feerew la ni ka sigidala denmisɛnninw tiɲɛ mɔgɔ dɔ de a ka di minnu ye kɔni i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ n'u bɛ taa ɲɛnaminimafɛn ta ni ka taa kojugu kɛ n'a ye a ko min kɔni OCS maaw ye u y'a minɛ an bɛ don min na ko bi mɔgɔ dɔ de k'a ka kan ka kiiri a ye waati jan min kɛ ɲɛnaminimafɛn feere la ani min minɛna a bolo n'a tigɛ minɛna bɔrɔ kɔnɔna la mɔgɔ de k'a bɛ to kiiri jaabi kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a baara ta nin tɛ taa siɲɛ fɔlɔ a bɛ minɛ officier kɔni o kuma an ka kuma an bɛ min fɔ faamaw ye an ka kuma Maliko la ɲɛnaminimafɛn feerela caman bɛ yen kalo 1 kalo 2 o bɛ na tuguni a nɔ na kalo 1 kalo 2 mun na o kuma minɛli kun ye mun ye ayiwa kunnafoni filɛ wa minnu bɛ taa minɛ i b'olu ka vie bila en danger voilà parce que u bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye a dɔw yɛrɛ bɛ sɔn ka kangari da i ye ko i bɛ n'i yɛrɛ sigi i bɛ minɛ bi nka sini i bɛ ɲɛ kɛnɛ ma wa ɲɛnɔ b'i la a b'o fana fɔ awɔ sigi kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Emile Jara ale ka sɛbɛnni don Emile Jara ka fara indépendant fasorojɛkulu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kulukoro info o don Kulukoro info maa min ka fasiri ye nin o ye Kulubali A ye Kulubali A a ko ni san kɔni n'a bɛ se ka tɛntɛn ka taa kuncɛyɔrɔ la san kuncɛtɔla i b'a ye k'a fɔ ɲaɲali caman bɛ yen olu baaraw o fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan n'o bɛ fête de fin d'année kofɔ nka n'i y'a jateminɛ anw ka faso Maliba kɔnɔna na fɛn min n'o lakodɔn bɛ kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔmi k'a fɔ ko san b'a fɛ ka kuncɛ o de ye pétarni ye pétarni o sugu bulon o bɛ sin ka sigi ten cancala n'i y'a lajɛ o kɔni a fɛn in ka di denmisɛnninlakaw ye kosɛbɛ hali maakɔrɔ dɔw ni san n'a kɔni bɛ fɛ ka yɛlɛma nɛgɛ kanɲɛ gansan dana mana gosi i b'a sɔrɔ a kɔlenba dɔw bɛ maakɔrɔ dɔw yɛrɛ bolo o b'o minɛ ten dɔrɔn ni k'o yelen ni k'a yaara ten kɔlenba jumɛn min mankan bɛ kɛ b'a ko a ka 47 n'i y'a dɔn mankan mɛn f'i bɛ boli ayiwa dɔw bɛ yen olu bɛ yelenmisɛnnin de bɔ ten furururu o tɛ mankanba bɔ génie bɛ se ka taa sanfɛ ten o de don ani cɛ ka ɲi mɛnɛ ayiwa o cɛ ɲuman ye i bɛ ta o de fɛ dɛ n'a ko a bɛ kasara s'i ma a bɛ kɛ kojugu ye a filɛ dɛ n'i y'an ka minisiriso ta k'a lajɛ minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kanako ma ni protection civile n'o fana fara an bɛ a kan o kɔni o minisiri n'o général Dawudu Muhamɛdi nin ye ale kɔni a ye kangarimada sɛbɛn ni ka o bɔ k'o da kɛnɛ kan n'o ye communiqué ye a ko ka minɛ nin waati in na fo ka taa fɔ waati kofɔlen a tɛmɛna k'an don sankura kɔnɔna na pétarni k'a fɔ k'i bɛ tasuma de don a na k'a mɛnɛ wa o ka dabila ni de kangari di dala i ye n'i ma mɛn maa o maa cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ n'i tɛgɛ tala a mɛnɛli la walima e kɛra sababu ye ka taa kasara se maa ma n'i tɛgɛ tala o la k'o kɔni o ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen ye
ngara demson yede wasa mi me ma yera saliani ko yera ali me ga seben kala e mangete ko yiwa sawosa ni veimbe fo ga Peter ni ko ne abeti wati munake ne ba dɔn ko interdiction kɔni ko kuntala dɛ ne b'a dɔn waati dɔ ko kuntala dɛ ni nazara ka fɔlɔ ko on remplit les formalités ni mini sera bɔgɔtɔrɔ kinte quartier te carré te ci tɛ dunu kunkan mɛn de f'u bɛ ɲɔgɔn naminɛ nin ko kɔni a kɛ mɛ ko ni a b'a interdiction nun bɛ yen dɛ nin sen an na sigi k'a lajɛ a bɛ ci pawu i sigi k'a lajɛ n'a sɔrɔ la a bɛna bɔ a sira fɛ tɛ bɔ a sira fɛ sigi k'a lajɛ awɔ ministre an sigi bɛ k'a n'a ka cɛdenw kɔni la min ye nin Peter ni ko ye ko maaninfin kun jato ko bawo ko ɲɛnajɛ k'a laban k'a bɛ taa wele bɔnna na waati dɔw la bawo Peter ni n'a ci cogo n'a a jɛngɛn'i bolo walima a polokotola e bolo a mɛnɛlen kɔfɛ i b'a ye a bɛ kɛ sababu ye ni ka tasuma de wuli yɔrɔ la ten fɔlɔ ko k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na wa a bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ jamana ka basigi ani jamanadenw n'u bolo minɛ u kana ko fɛɛrɛw sigili la sen kan ko n'a ko ma lajɛ min ye jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka to faamaw kɔ n'a fɔra min ka to yen an k'o to yen waatiw la n'a ma to yen a mana taa wolo ko wɛrɛ la k'a bɛ tila ka taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo da nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Kulukoro info kɔnɔna na Kulubali nin y'a ka fasiri Bɔkari 31 n'o ye 31 ye tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa wari o bɛ sugu kofɔ o tuma n'u ko sugu yɛrɛ bɛ cogo di a donnen don wa ayiwa ne t'a la ka bɔ sisan ayiwa Bɔkari min ye fini sugu samara sugu ani sɛ sugu ye sabu fɛn mun ye mandiya ye o de ye sɛ ani kami o tuma k'olu fana ka dugu jɛra sa n'o ye sɛ o tuma bɛɛ n'i ka traiteur waati don tu fais exprès i bɛ taa daminɛ ko wɛrɛw la ka na kun cɛ dumuni na e ka dumuni ko sabali ka ɲi koyi Bɔkari ni ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ o tuma ala kana kɔnɔ langolonya fiyewu ala ka kɔnɔ fa waati bɛɛ Bɔkari o tuma an bɛ kunnafoni kuncɛ yan Bɔkari ni ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn ko radio lamɛnbaaw de don Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio